أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بل مشرف لا جبراني لجبو أمبو فوكا ولنمندو جمانين كورنو أني جمانين كوكا الله سبحانه وتعالى دلي alaka kisi anaka hinana ka barka jidile alaka o kenen aw bela jilenka bi wajulu kene kono ambe segu jamiatul ansardin bolofra min be segu kaw fe no ye segu section yi lada do sango san nini wati insira ube fara ɲɔgɔn kan ka mawludu ba labɛn walasa ka se k'u ka nisɔndiya k'a jira alakira bangeli la ani bonya ni karama mun b'a kɔnɔ u ka se k'o sɔrɔ o hukumu kɔnɔna na ka kɛ ni ɲinanta ye o bɛnna ni jamiyatul ansardin ye misiri min jɔ segukaw fɛ yen o san kelen kɛnɛ in a bonya n'a karama a bɛɛ lajɛlen kun bɛ maa min bolo o kun ye an karamɔgɔ a seyiri sheikh usman madan haidara ye ka kɛ ni segu groupement ale ka wele bila ye an karamɔgɔ ma a kana tile fila baara la u fɛ yen min sɔrɔla a kɛnɛ kɔnɔ an karamɔgɔ ka laseliw fɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. Amin. O tumana kira n'a ka sahabaw kun bɛ mun kan? Jogo ni danbe ala dɔn kɔfɛ ɲɔgɔn kanu ani ɲɔgɔn dɛmɛ ala dɔnni kɔfɛ mais anw y'a yɛlɛmɛ bi ka tila ka fara wa a fara yɔrɔ si tɛ si fɛ u bɛ ɲɔgɔn lebu u bɛ ɲɔgɔn hayibu bɛɛ bɛ fɛ bɛɛ ka tunu mais a tila anw ma tila u fɛ dɛ anw ma tila dɛ anw ma tila dɛ jamiyat ansaru ma tila tijaniya bɛ aw la yan kadiriya bɛ aw la yan sazaliya bɛ aw la yan sunamɔgɔ bɛ aw la yan wallahi anw ma tila anw n'a bɛɛ ye kelen ye an n'a bɛɛ bɛ se ka baara kɛ a kelen kelen bɛɛ ɲuman ye anw bolo silamɛ de ye a bɛɛ anw ka kɛlɛ ye min ye anw ye min ɲini ko an k'a lajɛ dɛ an ka jogo fara a kan ayi karamɔgɔ sabali sa aw ko ka jogo fara a kan aw jogo ka ɲi ayi sabali sa ayi anw jogo man ɲi anw jogo man ɲi mais yala an ka ala ka tiɲɛ dogo ko anw man ɲi wa yala an ka kuranɛ tiɲɛ dogo ko anw man ɲi wa a ti to an k'a fɔ mɔgɔw ye kunnanti tɛna bɔ a la anw minnu bannen don lahara ala tɛna o ɲɛnabɔ amin amin kana kɛlɛ k'o la ayi an ka tiɲɛ fɔ qulil haqa walaw ala nafsika an ka kira y'o de fɔ ko an ka tiɲɛ fɔ hali n'a b'an yɛrɛ kan amin kumana n'an ma ɲi mais an ka ɲuman fɔ n'anw banna na dɔ bɛ sɔn jahanɛmɛ so fila min bɛ yen i na kisi kelen ma i yɛrɛ jogo jahanɛmɛ bɛ yen i y'ala ka tiɲɛ dogo jahanɛmɛ bɛ yen o ka jugu i jogo jahanɛmɛ ye ala ko kuranɛ kɔnɔ minnu ye ala ka tiɲɛ dogo ala ye tiɲɛ min jigin a ka kuranɛ kɔnɔ ko ala ka danga b'u kan danganikɛla dɔw talen don ala fɛ a ka se kɔnɔ k'olu yɛrɛ ka danga b'u kan nin ye kuranɛ aya ye mais kira tilala sɔlasilam karamɔgɔ minnu ye ala ka tiɲɛ dogo ko ala bi jahanɛmɛ karafe de d'u da u bɛ munumunu komi fali bɛ munumunu ni sili wugu ye cogo min na k'u bɛ munumunu ten jahanɛmɛ kɔnɔ karamɔgɔw kɔni n'i y'ala ta fɔ n'a jogo ma ye la i tɛna t'i yɛrɛ ka jahanɛmɛ kɔnɔ nka n y'ala ta fɔ i na kisi o jahanɛmɛ ma dɛ allahumma fashhad allahumma qad ballagtu ala haidara bɛ min dɔn a y'a fɔ amin a y'a cɛsiri ni jogo tɛ silamɛya tɛ kira ko de ne ni n ka sahabaw bɛ min kan a y'a lajɛ kira ni sahabaw bɛ min kan ani min bɛ senna bi a y'a lajɛ sisan Bamakɔ
ko denmisɛnnin cɛmannin dɔw binna musomannin dɔ kan yarɔ o kuma wulilen bɛ mais ne yɛrɛ kamana ganna mais mun kɛra mɔgɔw la cɛmannin dɔ binna musomannin dɔ kan o ye ko kura ye yan nin ye denmisɛnninw de ye sijɛ kɔrɔw bɛ ka bin walimusow kan sijɛ kɔrɔw bɛ ka walimusow tigɛ mais yanni an ka denmisɛnnin ninnu ta k'o bila écran kan n'o a faamuna dɔrɔn denmisɛnw t'i ye anw de b'i ye karamɔgɔw ala de ka tiɲɛ ma fɔ denmisɛnw ye denbaya de dɛsɛra denw marali la cɛkɔrɔbaw y'u bolo jigin denmisɛnnin bi mun dɔn kojugu ye bilen denmisɛnnin bi kojugu de dɔn n'a bangebaa y'a kɛlɛ min na a b'a dɔn nin man ɲi mais ni sira bi denmisɛn bolo kabini a wolola min ka d'a ye a bɛ k'a kɛ n'o ye ko o ko kɛ don o don o k'an ka bala mɔ an na wa ala ka cɛ dogora bangebaaw ka éducation lamɔ lado o banna so a banna école la a banna kalanyɔrɔw la an kana denmisɛnw tɔɲɔ dɛ anw de dɛsɛra amin anw de dɛsɛra amin an k'an ka segin an kɔ de an ye bamanan tile fɔ sisan bamanan tile yɛrɛ tɛ koyi nin kɛra anw ɲɛna yan de ye segu yan sisan bamanan tile tɛ dɛ nin kɛra anw ɲɛna yan n tɛ fɛ ka dugu tɔgɔ fɔ an balimamuso dɔ i y'a yɛrɛ faga an t'a fɔ ala ka hinɛ na mais n y'a fɔ ye siɲɛ caman hɔrɔnya b'a bolo kɔrɔta k'a denmuso taara baara kɛ bamakɔ u ka kɔɲɔ na k'a fɔra o ma sɔrɔ so yanni dugu ka jɛ dɛ a ye bula paquet de suru ji la k'a min k'a yɛrɛ faga yanni dugu ka jɛ k'a den ma sɔrɔ so bamanan hɔrɔnya ni danbe kama ala ko tɛ dɛ hɔrɔnya ani danbe mais a kɛra cogo di misiritigiw an karamɔgɔw a kɛra di mais an ka plan o plan ala b'a bɛɛ kalama an ka dabali o dabali ala b'a bɛɛ kalama a ye sabali hɛrɛ t'i sɔrɔ abada n'ala m'a d'i ma jɔyɔrɔ t'i sɔrɔ fiyewu n'ala m'a d'i ma ni ala ta ma kɛ n'i y'ala ta to yen n'ala y'i ta to yen fɛɛlɛ t'a s'i ma bilen billahi aliyul azim fɛɛlɛ t'a s'i ma dɛ ne de bɛ se ka e nɛgɛ k'an sago sɔrɔ i la mais ala t'i nɛgɛ ala b'i dɔn i b'i bolo jan ala min ye dugutila ma fɛ ala b'i dɔn karamɔgɔw ni nin faamuna an bɛ lafiya n'an ye ala ka tiɲɛ fɔ faamaw ye tɛ dɛ c'est à dire anw bolo ko faamaw de bɛ yen anw de ye faamaw ye ala y'an bila siège min kan foti taa an bɔ a kan an b'i fɛ taa an bɔ a kan an t'i fɛ taa an bɔ a kan o tuma na n'anw jɔra an jɔyɔrɔ la anw de bɛ faamaw tile k'u bila ala ka sira kan c'est à dire n m'a fɔ an b'u kɛ silamɛ ye dɛ min man ɲi an b'a b'u bolo walahi ni karamɔgɔw tora ala kɔfɛ min man ɲi u b'a bɔ faamaw bolo bilahi a ye misiriw lajɛ a ye wajuliw lamɛn bamakɔ bi dulɔ bi feere de komi i bɛ bɔnbɔn san cogo min na bilahi dulɔ forokoni fitinin dɔ de bɛ yen mugan o don wa ko sase mugan fulakɛ ko ten u b'o de san denmisɛnninw k'a k'u kun npogotiginiw ani cɛmisɛnninw n'u kɔntana dɔrɔn u b'a datigɛ k'a min mais anw ye dulɔ dɔn minnu fɛ n bɛ fɛ ka min fɔ bi dulɔ tubabu dulɔ tubabuw fɛ yen ni si ma san 18 bɔ i tɛ se ka dulɔ san ka taa di hali i fa ma dulɔ feere yɔrɔ bɛɛ n'i nana n'i ye jeune ye dɔrɔn i b'i ka carte d'identité de di i si bɛ lajɛ ka sɔrɔ ka dulɔ feere i ma
Amérique olu ta ka ca san 18 o bɛ se fo san 20 ma Amérique dulɔ ti feere dafɛsi ma Amérique n'i m'i ka karande di n'i ti san 20 bɔ a ti feere hali n'i ko i fa y'i ci i bɛ t'i fa de wele o bɛna san mais a bɛ anw ka tabali bɛɛ la si ko t'a la san 7 san 8 a bɛ feere i ma an yɛrɛ ko an bɛ minnu ladege anw y'olu dan mais mun y'a kɛ karamɔgɔw de daden na e ka don misiriw kɔnɔ bani n'i ye fɛn o fɛn he dulɔ warala han ayiwa a ye Ala deli dɛ jamana in a bɛna laban min na n t'a dɔn a bɛ laban min na a ti k'i kɔ a ti k'i kɔ parce que i y'a Ala janfa ka Ala kira janfa minnu b'i ka misiri kɔnɔ a y'u janfa wallahi ni karamɔgɔw kumana dulɔ kan o kuma cogo la faama t'a bali a bɛ dabila hali sini bilahi ni segu karamɔgɔw u ka taa arajow la ka taa misiriw kɔnɔ sini k'a fɔ ko maa si kana malokisɛ san ko nin b'a la malo bɛ gwala tigiw bolo bilahi o min ye dumuni ye a bɛ gwala sisan segu la ami o tɛ dulɔ ye dɛ karamɔgɔw ka wuli segu yan sisan ko maa si kana malo san segu yan ko a man ɲi wallahi balo don mais a bɛ gwala a tigiw bolo sisan o tɛ dulɔ kɔni ye alors ni bɛɛ y'i da Ala ka lajarabiw de don n'i y'i tɔɔrɔ i balima na Ala ka lajarabiw de don mais min fɔra dulɔ ma kira fɛ aw b'a dɔn kira ye dulɔ danga k'a min b'a danga k'a feere b'a danga min bɛ dulɔ ta ka taa décharger k'o danga dulɔ c'est-à-dire dulɔ dangana kira fɛ hakɛ min na an karamɔgɔw bɛ yen o b'a dɔn a bɛ ta min ka mobili la danganen don mais aw ka dulɔsow ɲini a k'a tigiw ɲini n'i ye dulɔso mugan sɔrɔ segu yan 15 bɛɛ tigi bɛ misiri kɔnɔ m'a fɔ olu ta ye dulɔ ye dɛ du y'u ta ye dugukolo y'u ta ye amin alors mais n'a y'a da de ka Ala ka tiɲɛ dogo fo balawu nana datuguli kɛ bɛɛ wulila denmisɛnw tiɲɛna a bɛ bɛn denmisɛnw kan mun y'u tiɲɛ e fa min mara tan o amin e fa min mara tan amin Ala ko kuntiya kuranɛ aya kunti maa sira mɔgɔw kun bɛ sira danbe ni hɔrɔnya de tɔnbogotigi de tun bɛ yen fɔlɔ n y'a fɔ yan siɲɛ caman tɔnbogotigi ni a ka haramuya i t'a dɔn musoya a t'i dɔn cɛ mais n'a nana a ka musɔrɔnin bila i kan na o ka di koyi Segu ka cɛkɔrɔbaw bɛ nin dɔn n'u ye musɔrɔnin bila i kan na i b'i pan ni sɛnɛkɛyɔrɔ ni daba min sen bɛ tigɛ k'a ban mais a bɛɛ kun ye kɔrɔ nin ye mais i yɛrɛ fa ɲɔn a ka tɔnbogotigi i n'a jɔlen kare la i fa tɛ dɛ maa o maa n'i fa ye fila ye n'a bɔra kare fɔlɔ la o b'a sɔrɔ e bɛ taa nana nin de tun bɛ yan ka kɔrɔ danbe ni hɔrɔnya ka ɲɔgɔn bonya a y'a lajɛ den bɛ wolo ka sa fɔ k'i sa i kɔrɔkɛ ɲɛna i tɛ se ka dangaden fɔ k'a fɔ mɔgɔ dɔ ma i dangaden i kɔrɔkɛ ɲɛna i tɛ sɔn jango i fa jango i ba aw ka cɛkɔrɔbaw ɲininka bani denmisɛnw aw tɔɲɔlen don aw nana sɔrɔ ko in yɛlɛmɛna ne bɛ ka nin min fɔ roman de don aw bolo bi amin a y'a cɛsiri dɛ n bɛ kuma laban n'o de denmisɛnw a y'a cɛsiri a y'a bangebaaw bonya a k'a janto a yɛrɛ la Ala t'i sɔrɔ fiyewu ni jogo tɛ jogo seconde kelen ka kɛ laadiri ye seconde kelen a ka bon Ala bolo san 1000 alabato ye Ala kira de y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam amin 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 an ka jamana in a bɛ dekun jumɛn kɔnɔ jogo dekun tɛ yan
minnu ko faamaw ye wari dun faamaw y'a do ta faamaw y'a bɔ ta ni tiɲɛ don n'a kɛra tiɲɛ ye mun y'a kɛ jogo tɛ yan m'a fɔ a ye Amadu Tumani Ngamana Gɔnna a ye bɛɛ wele ka taa Bamakɔ CICB la an bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye ko jogo tiɲɛna ko parce que n'a ye directeur min nommé wa a ye ministre min ta ko kalo 3 kalo damadɔ k'u b'a fɔ a ye wari dun k'a b'o bɔ yen k'a mana na ni dɔwɛrɛ k'u bɛ kule ko o yɛrɛ y'a dun ko mais mun de bɛ yen o kuma ko k'a lajɛ mɔgɔ yɛrɛ bɛ dilan cogo di a Kamana Gɔnna o président Kamana Gɔnna mɔgɔ tɛ se ka dilan tile 3 an ye tile 3 de kɛ conférence in na nka ne y'a ɲɛfɔ n ko mɔgɔ tɛ se ka dilan tile 3 mɔgɔ bɛ dilan san 20 ni kɔ de kabini den b'a ba sin na éducation bɛ daminɛ n'a kɔrɔbayara dɔɔnin n'a bɛ mɔgɔw bugɔ n'a ye tɛgɛɲɛ 1 kɛ mɔgɔw la i bɛ tɛgɛɲɛ 2 k'a la a bɛ dege ten de f'a b'a dɔn ko mɔgɔ bugɔ man ɲi a bɛ sɔrɔ aw ka éducation kɔfɛ a bɛ taa di lakɔli maître ma ani karamɔgɔkɛ ma o fana b'a ta fara a kan ani jɛkulu minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ ɲɔgɔn ta ta cogo bɛ dilan ten k'a ban fɛn min dilan san 20 ni kɔ n'a fɔra k'o dilan tile 3 n ko a bɛ se ka kɛ kɛcogo dɔ b'a la u bɛɛ y'u tulo majɔ n'o ko kɛcogo min b'a la n ko fɛn min bɛ kɛ san 20 ni kɔ kɔnɔ san 20 ni kɔ tɛmɛna ninnu ka kaban u tɛ se ka segin ka na yen bilen n ko mais a ma tiɲɛ dɛ ne bɛ dilan cogo dɔ d'a na n'a kɛra ten a bɛ ɲɛ u k'o ye mun ye n k'o ye min ye u ka jateminɛ kɛ n'a fɔra min ye faso nafolo dun n'a gɛnna ka jɔ i la i ye min dun i b'o fɔɔnɔ k'o ɲɔgɔnna wɛrɛ d'a kan ka tila ka taa kaso la n ko ni 1 ni 2 ni 3 kɛra tɔw b'u ka dunda kɔlɔsi amin tɔw b'u ka dunda kɔlɔsi mais an karamɔgɔ u nana vérificateur général ta k'o ka sow ɲini a jara a bolo vérificateur ye sow ɲini ka sow ɲini ka taa tɛgɛ da u kɔ ka tɛku ka na ni papier ye ko sow filɛ a jara de u ye vérificateur minɛ tile ganderen dere fɛ ka taa tribunal la ko a bɛ taa kaso la yanni bolow k'a sɔrɔ k'a tila e ko vérificateur ma nege bɔ a la o kɛra yan Mali kɔnɔ yan vérificateur ye tile 3 de kɛ a Kamana Gɔnnen don ko mun na sonba minɛna so minɛ ye tiɲɛ nka sonbaw a ma diya a bolo dɛ ko fɔ ka taa tribunal de la u ka taa datugu an k'o to yen o bɔra yen vérificateur wɛrɛ nana u y'a lakala an ɲɛna sisan k'o fana y'a ka papiyew bɔ ka sow minɛ ka taa papiye di so minɛnaw ma ko papiye filɛ u ye nin dun u ye nin dun an karamɔgɔ hali sini maa kelen ma wele u ye fura ɲini fura kɔni sɔrɔ nka fura min don a kɛ man di sabu sonbaw bɛ ɲɔgɔn dɔn ni ne minɛna e yɛrɛ tɛ to yen ne taatɔ bɛ taa ne ye ne bɛ to yen dɛ ne taatɔ ni ne bɛ taa ne ye ne bɛ to yen ni jamana taara ta a bɛ lafiya bɛɛ ko ne bɛ na bɛɛ bɛ na min na a dɔnnen don bɛɛ ta dɔnnen don an ka dugawu kɛ jamana in ye an k'a fɔ ala ye ala faama sigi jamana in kunna min bɛ hinɛ jamana in na ni jamana in bɛ taa ɲɛ ala faama nɔgɔ y'an ye jamana in kɔnɔ min bɛ hinɛ jamana na ni jamana bɛ taa ɲɛ o tigi sigi a kun
anw fa anw ka dugawu ye nin de ye koyi a bɛɛ ka kan ka nin de kɛ karamɔgɔ b'a ɲini Tijani b'a ɲini Danbɛlɛ yɛrɛ b'a nɔfɛ mais jɔn de ta ye tiɲɛ ye la an ka setigi wele Ala a di faama ma jamana in bɛ lafiya faama min bolo Ala de b'a dɔn a d'o ma nin y'an ka dugawu de ye an kana ɲinɛ nin kɔ dɛ n'o tɛ a ye jamana in lajɛ tan Segu y'a ɲɔ sɔrɔ la wa malo sɔrɔ la kuranɛ kɔni bɛ ka kalan ayiwa mais Ala kira ka kuma don n'a ma to a b'a ye n'a ma to a b'a ye dɛ ne y'o fɔ a ye kuran tɛ t'i sanji n'a t'i ji don malo kɔrɔ ayi c'est-à-dire Hamid a bɛɛ ye kuranɛ de ye ko in yɛrɛ bɛɛ ye kuranɛ de ye nka n y'a f'i ye ne ko i kunkolo b'i dimi fo dɔgɔtɔrɔ de k'a dɔn kunkolodimi modèle min don o fura ka d'e ma mais n'i ye kɔnɔdimi fura di kunkolodimitigi ma a t'a kɛnɛya dɛ o de bɛ kuranɛ ko la an fɛ yan ni k'i bɛ kuma dɔrɔn a ye kuranɛ dɔgɔya kuranɛ jumɛn ye dɔgɔya kuranɛ bɛ se ka taa kɛ k'a papiye yɛrɛ kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o de ye kuranɛ ye nkalonfin nkalon don kuranɛ ye min ye Ala ko n ye jɛnɛya k'a ma haramu ye n'i ye walimuso to yen a bɛ fɔ o de ma ko kuranɛ nka papiye min filɛ u bolo nin t'i ci fɛ o ye musakara de ye misikar ko kana ɲinɛ fɔlen kɔ n'i bɛna ɲinɛ ko i ka to ka kuranɛ kalan Ala b'i hakili jigin he i kɛ laadiri ye musow ni ɲɔgɔn cɛ i tilen denw ni ɲɔgɔn cɛ i ka sinji tugu balimaya dilan nin de tɔgɔ ye kuranɛ o tuma na ni sanji ko gɛlɛyara walima tɔɔrɔ ye jamana sɔrɔ mun bɛ yen ko an ka segin an kɔ amin muso e kɛn bɛ k'i cɛ ɲɛ kɔ Ala ye k'a ni ka muso ye i sute o sute a ka warini bɛɛ bɛ taa di moriw ni donbaw ma e yɛrɛ y'o dɔn a na kaban e b'a ɲɛ gan Ala dimina cɛ fana kelen bɛ ka muso dɔ kɛru so kɔnɔ o dulonnen don portu abila portu mando la mando bɛ dulo min na muso dulon bɛ yen o kɔni tɛ i bɛ so i tɛ so a bɛɛ ka kan cɛ ye Ala diminen don Ala diminen don dɛ faamaw olu bɛ ka fantanw tɔɲɔ kiiri jugu bɛ ka tigɛ moriw ni mundekimu bɛ ɲɔgɔn na kaburu do la su bɛɛ kunkolokɔrɔla fara sebew na karamɔgɔw fɛ donmaw fana ni u ka cɛ 30 bɛ ɲɔgɔn na ko an bɛ cɛ garisɛgɛ siri an b'a ka garisɛgɛ a denw d'an bɛ taama na u kana segin yan bilen fiyewu ayiwa an ka ɲɔgɔn ta tiɲɛ an ka ɲɔgɔn ta tiɲɛ Ala ko a bɛ ten o tuma na e ti ninnu ta tiɲɛ dɛ a bɛɛ ta de bi tiɲɛ sa n'o ta tiɲɛ wulila o an bɛ segin an kɔ de ko i ka asafurulayi kɛ tiɲɛ don n y'o de fɔ ala o don i kɔrɔ asafurulayi ye tiɲɛ ye koyi nka a kɛcogo de bɛ yen n'a ma kɛ ten a b'i danga de asafuru Seyidina Ali ye cɛ dɔ lamɛn a bɛ ka fɔ asafurula asafurula a ko i ba den danyana i daminɛ cɛ y'i kɛ sewu a ko e hakili asafurula ye dɔnkili de ye ko a bɛ da n ko asafurula de kɔrɔ ye ko Ala yafa ma yanni i ka yafa ɲini masakɛ fɛ i b'i labɛn de ka yafa jira a la supposons n'a sɔrɔla misali la ni walimuso b'i bolo i b'i sigi k'a fɔ Ala ne nimisara Ala ni mun y'a dɔn n tɛ jɛnɛya kɛ fiyewu jango walimuso Ala ne nimisara o ye kelen ye Ala wa n bɔra a la Ala wa n t'a kɛ kun Ala yafa ma mais ni fɛn tiɲɛnen don min bɛ se ka dilan
walimuso b'i bolo n'i nimisar'o la dilancogo wɛrɛ t'o la ka sin ala ma kɔ nka n'i ye wari namara n'i nimisara ala ne nimisara ala n bɔra a la ala wa n t'a kɛ kun ala wa n bɛ taa hakɛtigi ta d'a ma n'o kɛra tuma min na i bɛ sɔrɔ k'a fɔ ala yafa ma asafurula mais asafurula o de bɛ tile e da su ko tɔ i t'a to a nɔfɛ asafurula don o don e ka dugawu la e bɛ ka dɔ danga ko ala kana hɛrɛ ko ye a ma foyi k'i la fo i t'a fɛ dama e sinamuso ni kɔlɔsi bɛ wurudikɛlaw nɔfɛ asafurula e ni mɔri joli jɛra i sinamuso denw ta cɛni kama est-ce que asafurula n ko dangaw de don dangaw de don nin de dɛsɛra ka fɔ jamana in kɔnɔ yan o de y'an mangoya Haidara bɛ taa Haidara n ye mun fɔ n ye mun kɛ mais sunna nin ye ala ka diɲɛ da cogo di kira ko diɲɛ ti wuli fiyewu fo ala ka tiɲɛ minɛ baw a ka k'i n'a fɔ takami b'u tɛgɛ u tɛ se ka sigi u tɛ se ka jɔ ansaru foli baw ye dɛ a yɛrɛ ye kɔni foli baw ye mais karamɔgɔw bɛna dɔn tiɲɛ fɔ ti garisɛgɛ nakasi tiɲɛ fɔ ti mɔgɔw b'a maana tiɲɛ tigi ye ala de ye jɔnw ala de ta y'a ka jɔnw ye ni ala ka diɲɛ fɔ i bɛ mangoya i tɛ ala nɔfɛ ni kɛmɛ ba nin na ba kelen b'a bolo kɔrɔta o ye ala ka layidu de ye amin n ye khalifa duurunan min f'i ye Umar bin Abdul Aziz a labanna cogo di ale nana de ko fo ka silamɛya k'a kɛcogo la ko ka sonyɛni dabila ka kow segin a nɔ na o yɔrɔ bɛɛ o y'a ka jɔnmusonin wele ko nin ye mɔgɔw tɔɔrɔ nin ka ala ko dansago na an dansago sɔrɔ ka kɛ bilen u ye nafoloba labila jɔnmusonin ye ka pɔsɔni d'a ma ko nin k'a ka dumuni na i k'a fa ala t'i dɔn masa in yɛrɛ de t'i dɔn amin ya rabbi ala t'i dɔn ni ala jɔnba in a ka jɔnmusonin ye pɔsɔni de kɛ dumuni na surafana umaru yɛrɛ dɔgɔyala ala jɔ in nalen a ye dumuni ta k'a sigi a kɔrɔ umaru ye dumuni in kɛ su bɛ taa se yɔrɔ la tuma min na pɔsɔni y'a dusukun na a biɲɛ atake a bɛ ka fɔɔnɔ a bɛ joli fɔɔnɔ a ye jɔnmusonin wele ka na a ko e de bɛ ne ka dumuni di yan mun kɛra tiɲɛ fɔ n ye a ko tiɲɛ don a ko karisaw ni karisaw de ko n ka pɔsɔni kɛ dumuni na ka d'i ma a k'u ye joli d'i ma a k'u ma foyi di yan a ko boli ka taa n ka nin yɔrɔ in na i k'a dayɛlɛ fininkolo dɔ bɛ yen i b'a ta ka na jɔnmuso taara o ta ka na umaru ye a dayɛlɛ sanu hakɛ dɔ b'a kɔnɔ a y'o ta ka di jɔnmuso ma a ko bɔn n y'i ka hɔrɔnya i yɛrɛ ɲinɛ e ka taa n'o tɛ n denw man'a dɔn n m'a dɔn n'u bɛna k'i komi ne u kana n'i fa ta manil fard manil jabbar manil muhi manil mumitu manil kefi manil nasir wahid n bɛ fɛ a ka min faamu ala mago tɛ yan na o ye Huseni fana empoisonné ta El Hassan fagara tan de u tilala ka Huseni faga tan de kira ye den minnu bolo minɛ k'a yira k'u jira silamɛ bɛɛ la
ko Husaini minni wa ana min Husaini ala ahabba Allahu man ahabba Husaina. Kira kun bɛ Husaini ni Hasan de yira ko ne bɔra nin den ninnu na nin den ninnu bɔra nin na. Ala kɛ maa fɛ maa min kɛra ninnu fɛ mais u y'u bɛɛ faga. Américains m'u faga dɛ, Faransi m'u faga dɛ, Misiri kɔnɔ mɔgɔw. Amin. Misiri hasbunallah. A y'a cɛsiri dɛ. Mais tiɲɛ min ni maa bɛ sigi a la o tɛ Ala ta ye dɛ. Ala kira nanen n'a ye ci lase sallallahu alaihi wasallam u taara Yahudiya karamɔgɔ dɔ nɔfɛ ko fɔ a kana kira lamaloya. Yahudiya karamɔgɔ ye olu bi ko dɔn quoi. Anw ta ye n'an t'i fɛ an b'i fa neni an b'i ba neni an b'i lebu an bɛ fɛn bɛɛ de kan mais kodɔnna t'i baara kɛ ten. Kodɔnna b'i kɛlɛ n'i yɛrɛ de ye. Yahudiya karamɔgɔ nan'i sigi kira kɔrɔ sallallahu depuis sɔgɔma fo wula fɛ. A ma kira ɲininka a ma kuma. Wula sera a wulila ka taa. U wulila nɔfɛ u ko a kɛra cogo di mun e m'a ɲininka. A ko ayi a ko ne ye cɛ in labɛn sɔgɔma fo wula fɛ ne ma foyi mɛn a da maa k'an ka maa ɲininka ko mun na i ye nin fɔ ne m'o mɛn a da. A ko a ye jɛnɛya dabila maa bɛ se ka maa ɲininka ko mun na ka jɛnɛya dabila. A ko a ye sonyɛni dabila a ko a ye hasidiya dabila a ye dɛsɛbaatɔw dɛmɛ a ye mɔgɔkɔrɔbaw bonya a ye sinji tugu ko mais kuma jumɛn bɛ nin na ko maa ba bɛ se ka maa ɲininka ko mun na i ye nin fɔ. A ko ale ma foyi ye kira ka kuma na maa k'an ka maa ɲininka min na ko mun na. Amin. Silamɛya bɛɛ filaw kɔrɔ nin ye. U nana nin de yɛlɛmɛ k'a bɔla caya k'a bɔla caya ka silamɛya yɛrɛ jawharu tunu pewu k'a kɛ yecogo ye. Silamɛya yɛrɛ tiɲɛ tiɲɛ n'o ye an ka ɲɔgɔn kanu ka sinji tugu ka balimaya dilan o de banna. K'a fɔlɔ kɛ taamasiyɛn jumɛn ye karamɔgɔw banna ɲɔgɔn na. Karamɔgɔ minnu bɛ kira nɔ na olu bɛ ka ɲɔgɔn fɔ ni ɲɔgɔn ba neni ka ɲɔgɔn lebu kunfu minnu b'u kɔfɛ olu bɛ taa sira jumɛn fɛ bi. Mais anw ka wele in bɛɛ la an ma moriya fɔ an ma taa yan fɛ tɛ ko jogo dilan. Kɛlɛ in ye nin de ye. Ni dɔwɛrɛ min b'a la o k'o fɔ ni jogo dilanli tɛ n'u ɲɛ bɛ dɔwɛrɛ min na u k'a ɲininka o la. N y'o fɔ a ye k'o ban Ansaru aw folen don ne Haidara bi kuma n kumatɔ n b'i bolo fila kɔrɔta de wasa da la Ala ni ce Ansaru ni ce n b'a kɔrɔta ni mun ye a bɛ fɔ mɔgɔ min ka kuma bɛ segin a ma ne tɛ Ala sɔnna k'aw karamɔgɔ dɛmɛ kabini tilelafana bɛ gan k'o kɛ surafana ye k'a ta o la fɔ yan kabini Ala ka n da aw karamɔgɔ ma deli ka sigi waritigi dɔ kɔrɔ ko nin kɛ n ye a ma kɛ faamaw far'u kan Mali kɔnɔ faama ma deli ka sigi fanga na yan Ala m'o latigɛ aw karamɔgɔ ye fiyewu ko ne n'i gɛrɛla ɲɔgɔn na ko ne ko i ma nin kɛ Haidara ye a y'u ɲininka ni faama kelen sɔrɔ la walima waritigi dɔ a ti Haidara bi wajuli dabila ngale na Ala bonya na o kama a ti n y'o de fɔ k'a fara kan Ala ye ne dɛmɛ an ka commune 1 Bamakɔ an ka maire minnu tɛmɛna u ye alimami bɛɛ wele ka du d'a bɛɛ ma mais Ala y'o ɲinɛ ne kɔ i b'a dɔn Ala y'o kɛ min na ko Haidara e bɛna kuma n t'i fɛ faama ka dugukolo ka ye e bolo i kana na dɛsɛ ka kuma Ala ma sɔn Ala ma sɔn yɔrɔ o yɔrɔ b'an bolo Bamakɔ n'a Lamini na a bɛ Ansaru ka sa ne ye faama kelen ka mètre kelen Ala m'o latigɛ an ma dɔ bɛ n'i miiri ko faama ye layidu ta mawuludu kɛnɛ kan ko a bɛ dugukolo non attention o y'an ka hakɛ de ye
an ka hakɛ de don a ka dɔgɔ an na an tɔɲɔlen de don jamana in kɔnɔ yan an tɔɲɔlen de don n'o tɛ a wajibiyalen bɛ diɲɛ jamana bɛɛ kan ni jama sera hakɛ dɔ la jamana faamaw bɛ dɔ ta a tigi kungo la o ye jamana yɛrɛ ka sariyaba ye o ye diɲɛ jamana bɛɛ diɲɛ jamana bɛɛ ni jamatigi i ka jama sera hakɛ dɔ la diinɛ ko tɛ dɛ hali n'i bɛ boli sɔn ni jama sera i bolo hakɛ dɔ la a bɛ wajibiya jamana fanga de kan u ka nin yɔrɔ dɔ k'i ye alors faama ko a bɛ dugukolo min d'an ma an halala de don mais anw m'a ɲini an yɛrɛ tɔgɔ la an y'a ɲini minnu bɛna mawuludu kɛyɔrɔ la u kisili tɔgɔ mais a ma kɛ dɛ min bɛ tamaki k'a fɔ o ye min faamaw ka to de dun ye a ma kɛ mais ala ye cɛw di mɔgɔ kelen ko Hayidara a ta hectare kelen ka se hectare 1000 n'i y'a sɔrɔ Bamakɔ yɔrɔ yɔrɔ n b'a san an ka président Burkina international a ko n ka hectare 200 ɲini ale kelen b'a sara Ansaru ka wari ti don a la o tuma na ala ni ce aw karamɔgɔw wasolen bi kuma an ma feere an ti san aw ye min kɛ an ye a y'an bɔ a sara bɛ ala bolo sira in a y'a cɛ siri dɛ mais ni min sara don min na o bɛna tiɲɛ ye ni min sara i bɛna ala jɔyɔrɔ ye foyi tɛ ala bolo ko kiraw cira n'o ye k'a ta kira daminɛ na ka na se an ka kira laban ma n'o ye Mustafa ye a bɛɛ cira kan kelen ko maa wɛrɛ tɛ yen min kan ka bato ni ala tɛ a ye jogo dilan a banna o de la baya ko fɔra u ye fɛn bɛɛ ala k'an kisi ala k'an kisi fɛn dɔw bɛ yen hali ni tiɲɛ tɛ u ka kan ka dɛmɛ n'a ka hɛrɛ b'a la jamana bɛ sariya dɔ ta sisan ko an ka taa nin fɛ bɛn bɛ k'o de kan ko nin de ye jamana sariya ye mais n'a yera a sariya bɛ sigida min tɔɔrɔ a bɛ wuli ka bɔ olu kunna tant que tɔɔrɔ b'a la a bɛ wuli parce que sariya bɛɛ tala hɛrɛ ɲinini de kama mais a ye ala ka sariya yɛrɛ lajɛ ala min ye baya fɔ kuranɛ kɔnɔ a bɛ sɔrɔ ala ɲinɛnen de y'a fɔ kɛ bɛɛ banana ni n ko bɛɛ banana kuma fɔ cogo di n'o tɛ maa miliyɔn joli b'a kan bi o ka ca dɛ min ye Ansaru ye ani min tɛ Ansaru ye miliyɔn caman mɔgɔw sɔnna na mais minnu k'u kalannen don olu bɛ k'a nangari n ko a b'i bana de foyi tɛ baya la k'i ti fila fara ala kan ni maa min ye fila fara ala kan kafiri jumɛn dɛmɛ b'o kan mais n'i ko baya dɔrɔn Hayidara ka ko don o tuma na ja ala ye Hayidara bonya dɛ fo kuranɛ kɔnɔ Hayidara ka ko don Hayidara ka ko don an karamɔgɔ ni Hayidara ka ko don ni ko ɲuman don kaba i t'a dɛmɛ ko ka jɛnɛya dabila muso tɛna to i bolo den minnu kan ka wolo i ka so k'i jamu ta i denw tɛ o tɛna dabila sidatigiw bɛna taa banajugu kɛ k'i fa o tɛna dabila alimami i ka n ko nin dɛmɛ jango Hayidara ka kuma tɛ kuranɛ de y'a fɔ kuranɛ bi kɔrɔfɔ ni alakira ka sunna de Bukhari y'a fɔ Muslimu y'a fɔ Abu Dawudu y'a fɔ Tirmizi y'a fɔ Ibnu Maja y'a fɔ Sunan Nasa'i y'a fɔ Ahmadu y'a fɔ a bɛɛ nin bɛɛ kɔnɔ o dama tɛ dɛ sahaba kelen tɛ alakira bolo min ma nin layidu 6 ta ayi a kitabu b'an bolo yan Umar Usman Ali ni mago b'u ka baya kɛyɔrɔ la a b'an bolo alakira musow u ka baya kɛyɔrɔ bi yan Hasan ni Hussein u ka baya kɛyɔrɔ bi yan o to yen
kira bɛ taa ka hajjatul wada'i la don min na a ka hiji laban a ma hiji 2 kɛ a taara ka hiji min na ani maa 100,000 maa 40,000 ani kɔ a n'o de taara hiji laban na o hiji laban in na kitabutigi b'a f'i ye maa 100,000 40,000 ni kɔ ko cɛ 1 t'a la muso 1 t'a la min ma nin layidu 6 in ta aha ayiwa u bɛ ka kitabuw fɔ a si ni si tɛ kelen a bɛɛ nana n'a ye tan o tuma na sa ni an ye ɲɔgɔn hakili jigin o na kɛlɛba si ma sɔrɔ o la karamɔgɔ yɛrɛ kɔ ni ko karamɔgɔ dɔw de ko don aha a bɛ faamu o tuma na a yɛrɛ ka diɲɛ lajɛ tan hali bi aw bɛ tila ka wuli jogo tiɲɛna fo ka denmisɛnninw jogo de dilan fo an ka segin jogo ma an tɛ se ka taa tan jamana in kun tɛ tan kun tɛ tan a kɛra tan e kun bɛ min anw san 30 ni kɔ ye wele dakafila t'an bolo jogo bi ni bɛɛ nana fɔ ko ni jogo tɛ ko a ti ɲɛ ala ni ci ala ni ci kumana a b'aw minnu bolo a kana tila u la bilen don o don baya bɛ ka kɛ fo i bɛ kabakoya an fa b'i neni ba b'i neni fɛnjugu bɛɛ bɛ ka fɔ mais bilahi ne yɛrɛ ma nin zanga in ɲɔgɔn na ye fiyewu adamadenw nali la ka na tuubi ani ka na baya kɛ don o don n'a ma f'i ye kerecɛn fila n'an bɛ tuubi a bɛ f'i ye jama n'an bɛ k'u bɛ baya kɛ don o don i yɛrɛ bɛ kabakoya nin ye ala ka ko ye kabako ye karamɔgɔw ni bɛ mɔgɔ waaju o ko a ka jama ka ca wuruji de don ala tɔgɔ don wuruji don e ka kɔlɔsi bɛ ne bolo wa nin ye kabako ye dɛ jɛ y'a ɲɛ dɔn kaban ni wuruji don kaban kɔlɔsi feere ta kɔni o sayɔrɔ dɔnnen don i tɛ t'i sigi jabaru wuruji tɛ kɔlɔsi kunu ala don ayi ala de ye layidu di in tansurullaha nin de bɛ ne ni karamɔgɔw cɛ bilahi min de fɔ ansaru karamɔgɔw ye a kana siran mais a kana jigi da kunfinw kan a y'a jigi da ala kan ala yɛrɛ tɛna n'a ye n'a y'a dɛmɛ a bɛ min fɛ a b'a ka mɔgɔ dɔw bila k'a kɛ mais n'i donna ni filan ye i mago ti ɲɛ amin n b'o de fɔ a ye don o don mɔgɔw de b'i nɛgɛ mais kabakolotigi t'i nɛgɛ min b'an kɔnɔ ala ɲɛ b'a la an bɛna min kɛ ala ɲɛ b'a la a kana sira foyi tɛ yen ala ko a fɔra ne ka président ka taa an kɛrɛfɛ dugu dɔ la wajuli la kɔla kasanbara a ma ja dɛ o dugu ye ko n'i sera ye ko a tɛ bɛn u mɛna munumunu na ayaw kalanna yaasiw kalanna kulowalaw siɲɛ dama taa n'i yɛrɛ ye ayi yaasi ko ye tiɲɛ kulowalaw ko ye tiɲɛ mais fɛn dɔ de bɛ nin bɛɛ ɲɛ dɛ ka ala bila i dusukun na ni ala y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ dɔrɔn hali i ti kulowalaw kalan billahi al-aliyyil azim kɛlɛ iman ala kɛra ka sahaba dɔ bɛ yen a ye wajuli kɛ ka wajuli kɛ a bɛ ka ala ɲɛfɔ ka ala ɲɛfɔ nafigi selila dɔ bɛ yen o ko ala tɔgɔ fɔli ye tiɲɛ ko nka n'i y'a fɔ ka pɔsɔni min o b'i fa dɛ mais o y'a sɔrɔ karamɔgɔkɛ sera wajuli la yɔrɔ dɔ la a ko walahi hali n'i ye pɔsɔni min a tɛ se ka fɛn kɛ pɔsɔni ye jɔn de ye o ko an ka na n'a ye wa ko ɔhɔ u nana ni pɔsɔni ye ka nafigi selila dɔ de ye nin a nana pɔsɔni di karamɔgɔkɛ ma a jɔlen ye minibaru kan a bɛ ka wajuli kɛ a ko bi ismillahi lezi la yadurru ma ismi shay'un fil ardi wala fi sama wa huwa samiul alim a ye pɔsɔni min k'a bila kitabutigi b'a f'i ye ko walahi ko a farikolo wɔsira ko n'o tɛ pɔsɔni ma se ka foyi k'a la mais
ni maa wɛrɛ y'a min a b'o fa hali n'i ye yaasi kala k'a min a b'i fa mais mun n'a ma se ka fɛn kɛ nin na ani ala de bɛ kan k'a kɛ o waati ani ala de bɛ kan k'a kɛ amin a ye ala minɛ dɔrɔn a k'a tɔ bila mɔgɔw de bɛ wi fɔ olu de bɛ nɔ fɔ cuca adamaden de bɛ nin bɛɛ fɔ mɔgɔw bila n'i ye mɔgɔw tigi tɛgɛ sɔrɔ k'u n'o ye o de la anw bɛ waso an ka faamaw ɲɛna mais anw ma maa ka ɲuman dogo dɛ kabini ala k'an da mali politiki ɲɛmɔgɔ si tɛ yen a caman a n'a faama caman min ma ɲumanya k'an ye anw tɛ maa ka ɲuman dogo wa an b'a f'u ye u ka kɛnɛ bɛɛ kan u ye nin ɲumanya in k'an ye mawuludu la nin ye misi di mawuludu la nin ye malo di mawuludu la nin ye 20,000 di mawuludu la nin ye 2,000,000 di an bɛ bɛɛ ka bonya fɔ anw tɛ maa ka bonya dogo ne ko de ne Hayidara de ma s'u ma ko n dɛmɛ kabini ala k'an da n ka papiye ma s'u ma n yɛrɛ kun ma s'u ma ne ye n de fɔ wa n b'a ɲininka ala fɛ n ka sa ala kana nin kun ye juuli a ka da fɛn dɔ kɔrɔ diɲɛ fɛn dɔ kama an bɛ waso nin de ye an bɛ waso nin ye an bɛ waso nin ye dɔ ko dɔ ye mobili dɔ di ne ma an ka faama dɔ don ne taara a fɛ yen ko dɔ la ne bɔtɔ a ko mɛ Hayidara ko fantanw ka ca ko mɛ i kun bɛ se ka nin feere k'a tila fantanw ko non fantanw de ye nin di ne ma i ko n k'a di minnu ma olu de y'a di yan o tuma e ko n k'a kɛ cogo di ni ma bɔ i ka biro kɔnɔ i ka sɛki tɛ du 5 ni 2 de ye nin zan ko an karamɔgɔ don a kɔnɔ n ko ni n ye nin di fantanw ma aw bɛ min ɲini an ka na ɲɔngiri aw ye ka ŋunuma ka na saraka minɛ tɛ n ko i bɛ taa an fɛ yen de n bɛ saraka d'i ma bilahi olu ta ye o de sɛgɛn k'an ta ci an ka ŋunumaw kɛrɛfɛ la n ko i bɛ na de n b'i saraka de d'i ma i bɛ n'a minɛ de Ansaru an ce a y'aw karamɔgɔ wasa maa ka juru t'an na an kun tɛ suuli ma ye mali sariya tɛ a ma min dafa dɛ a ye mobili o mobili san ka d'a ma a ye don a bɛɛ kɔnɔ a k'a contrôler impôt 1 juru t'anw na a bɛɛ papier nɔrɔlen filiw kan hakɛ o hakɛ k'an k'a bila an ye jamana in y'an janfa a kelen tɛ yen min kɛra amin mais anw mago ma s'u ma ala y'an dɛmɛ nin bɛɛ la de taara an na se ka kuma duloki b'u kan na a b'an kan na u bɛ mobili min kɔnɔ an b'a kɔnɔ wa u si yɔrɔ man ɲi an ta ye n bɛ fɛ k'o fɔ mun y'o kɛ aw mais ala ka sɔn mɔgɔ kelen ka kanda ni e ye a ko baraji ka bon ka tɛmɛ diɲɛ n'a kɔnɔfɛn kan riwaya dɔ la riwaya wɛrɛ la a ko baraji ka bon ka tɛmɛ ɲɔgɔmɛ jɔnkun 2 o sinzan kan mais Ansaru mɔgɔ 1000 joli de ye sira minɛ aw bolo bi mɔgɔ 1000 joli ye ala ka sira minɛ ka sɔn aw kama bi o de la n b'o fɔ a ye Ansaru man ka siran n'i y'a ɲuman ye billahi al-ali al-azim mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn janfa ala t'i maa janfa sababu man dɔgɔ kira si ma ci min kelen ye baara kɛ ala ye hawariyunaw de d'a bɛɛ ma ka cɛw d'a ma ka musow d'a ma musobaw ani cɛbaw u ka ala ka diinɛ dɛmɛ ka kira in dɛmɛ o tuma na n bɛ fɛ k'a fɔ ye a sara bɛ ala de bolo mais ala ye kɛnɛkan ko aw ka alijinɛ jira aw la yan mɔgɔw kandala ni aw ye mɔgɔw ye sira minɛ ni aw ye musow bi yan bɛɛ b'a seko kɛ n y'a fɔ ye siɲɛ caman alakira bɛ yɛlɛ juma minibaru min kan ka kutuba kalan a kun bɛ yɛlɛ jizu nakila de kan a tɔgɔ ye di ndamaro jukuru kira tun b'a jɔ ndamaro jukuru de kan
mais muso dɔ de y'a ye muso taafetigi Abubakar bɛ yen Umaru bɛ yen Usman bɛ yen Ali bɛ yen muso dɔ de y'a ye k'a fɔ kira b'a jɔ nin tenkuni in de kan si kɔrɔbayara an t'a lajɛ an k'a bɔ tan muso in taara kira ɲininka a ko yala an tɛ se ka fɛn dɔ labɛn ye i ka jɔ ka min tɛ nin ye wa kira ko ɔhɔ a ye menuisier wele ka taa misiri jiriw la minibaru bɛ dilan cogo min na u ye wari da fɔ muso in ye nafolo sara menuisier ye olu de ye alakira ka minibaru fɔlɔ dilan jiziw nakila in kɔfɛ muso taafetigi dɔ de y'a financer alakira ka misiri kɔnɔ muso waati kɔfɛ fɛn ye nin diinɛ na tuma na n bɛ fɛ ka min fɔ ansaruw ye a y'a cɛsiri ko o ko mana na sɛbɛtigiw bɛ yen n b'a nɔfɛw bɛ yen n b'a nɔfɛ fantanw ko tɛ dɛ la ala tilala fantanw da la fantan ka ŋaniya kelen i bɛ waritigi bɛɛ da cɛsiri ni n b'a nɔfɛ tɛ kelen ye fɛn tɛ n bolo ani n b'a nɔfɛ tɛ kelen ye a y'a cɛsiri ala sɔnna ala y'a bolo don nin kɔrɔ kaburiw fara sebew na nkalonbaw tigɛra faamaw ye bɛɛ y'a ta kɛ mais hali bi an bɛ yan min fɔra aw ye a bɛɛ de ye o ye Hayidara tilala ni ala ye waati min di o ye ala ka dita ye mais ne nana min kama o banna wa cɛw y'a minɛ an sera ka min sɔrɔ k'a lase aw ma o de kun ye nin ye k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan ka Ala subhanahu wa ta'ala deli bilasirali minnu kɛra ala ka an kɛ k'a mɛn ka baara kɛ n'a ye ka Ala deli jamana in ala k'a basigi wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh